والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. أمبالمو لك هيرك أنه يعلم أنه السنة لك أنه ستر لك اللبان ونمان دا أنه ما لك أنه وسا أترى شي منك من في من لكو دونن به أبي حديث أولا حديث بابي أباب تكونو أما حليمة السعدية عليه بني سعد بن بكر وقبيلة مادو فرو arabukum bu denw bila ka taa burusi de kɔnɔ ka taa si min kɛ n'u ye si min ye o denw bɛ deli burusi kɔnɔna la ni denw delila burusi kɔnɔna la sani u kana duguba kɔnɔ n'u na duguba kɔnɔ duguba jogo bɛ k'u la o ye burusi kɔnɔna min fɛnɛ sɛgɛn kɛ o laada bɛ t'u bolo o tuma duguba o lafiya o dɔrɔn tɛ fɛn tiɲɛ u ye bilen bari u taara burusi kɔnɔ u ye sɛgɛn min kɛ sɛgɛn ani lafiya u fila bɛ don ɲɔgɔn na adamaden ka ko bɛ dilan o kɔnɔ n'o tɛ n'i tora sɛgɛn dɔrɔn ma ko bɛ tiɲɛ i bolo n'i tora lafiya dɔrɔn fɛnɛ ma ko bɛ tiɲɛ i bolo o tuma komi diɲɛ cogo do n'i i ka jiw la i bɛ ji sumalen dɔ de ɲini k'a sogi n'a sogina n'a sɔrɔ i b'a min a min bɛ diya i bolo n'i bɛ ko n'a ye a ko bɛ diya i bolo ni ye jiwulen gansan k'i kan maaw na kan wɛrɛ min da min tɛ laadakɔrɔ ye wa o bɛ cogo min diɲɛ lahala bɛɛ ala y'a bɛɛ dilan k'a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ kun donnen don ɲɔgɔn na alakira sallallahu alaihi wasallam bani saad o musow nana maka sindilaw don maa minnu bɛ sin di walidenw ma o dɔ don parce que ala nana ni maa ka k'i den di muso wɛrɛ ma ka sin d'a ma kuranɛ kuman'o kan yɔrɔ kelen tɛ yɔrɔ fila tɛ kuranɛ kuman'a kan yɔrɔ kelen tɛ yɔrɔ fila tɛ a ko wala junaha alaykum an tastardi'u awladakum junumun tɛ aw kan a ka muso wɛrɛ ɲini o ka sin di a denw ma junumun t'a kan hali n'a sɔrɔ i muso i n'a bɛ bɛn na ni foyi t'a la i k'a fɔ a k'a f'i ye an ka muso dɔ ɲini min bɛ sin di an den ma an k'o sara e yɛrɛ ka jɛ n'o ye a ka wari bɔ k'a di o muso sina ma o ka sin di aw den ma k'a lamɔ o tɛ baasi ye sariya bɛ jɛ n'o ye parce que nabila musa min kuranɛ kɔnɔ ala ko faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون كيسا منه أكو أم مسايا مسلمين بشندي دوما موسى ناني فرعون في أبانا شيمبلا وهي مسويني منهم بشندي دوما مسوا عشيشينا وهي على كبكاليه ويا فبانا banana ni a balimamuso ka yiralikan de ye a balimamuso n'o tɔgɔ ye mariam o de ye musa ba ko fɔ firawuna ka maaw ye o taara ba nɔfɛ ka na kabini nabila musa y'a ba kasa minɛ dɔrɔn a sɔrɔ sin na musa ye sin di den ma a n'a den seginna ka taa ka so ka taa lamɔ a fɛ yen a fɛnɛ ye ban yira den na mun kosɔn firawuna kana sigi a kun bɛ nin kɛ se k'a fɔ k'a den don o k'a ma k'a bɛ sigi u ka so ka sin di o den ma ko n'u bɛ jɛ n'a ye a bɛ taa n'a den y'a fɛ a ka so ka sin d'a ma o don n'u ma sɔn o den filɛ u bolo wa nin bɛ cogo min silamɛkɛ ka diinɛ fɛn o fɛn bɛ yen cogo dɔ de b'a la silamɛkɛ ka diinɛ kana falen diɲɛ fosi den kelen na diinɛ ye diinɛ de ye ni maa ma n'i n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni alakuta ko baara de b'a bolo e ka diinɛ de b'i bolo i ka diinɛ yira k'i ba ka alakuta ko ma n'i sɔnna dɔrɔn a bɛ sɔn i ta ma nka sa n'i yɛrɛ kɛra jitɔ ye i yɛrɛ kɛra natanci ye i ka diinɛ i b'o dɔgɔya diɲɛ karajagoni kosɔn diɲɛ nafolonin diɲɛ dɔyɔrɔnin kosɔn ala m'an kisira k'an tanga ka bɔ o ma ayiwa ni
ka sin di den ma a bɛ bɛn o min filɛ ye sa Bani Saadi muso dɔw de nana u nana Maka u nana wagati kɔnɔ wagati min ni gɛlɛya ka san don gɛlɛya ka san min ni hɛrɛ tɛ kungo kɔnɔ jaw kɛra Halimata ko k'ale nana falimuso dɔ kan ale falimuso in kan denkɛnin b'a sin na o denkɛnin o b'ale bolo bamuso b'u bolo o bamuso a tɛ sinji bɔ n'i y'i sigi a kɔrɔ k'i b'a biri hali todinko kelen i ka birili minan kɔnɔ i t'o sɔrɔ ala ni sɛgɛn bonya kojugu su bɛɛ o tɛ sunɔgɔ su bɛɛ o tɛ sunɔgɔ o n'a o den ale yɛrɛ fɛnɛ min bɛ na ni bɛ den ɲini n'a bɛ sin d'a ma sinji min bɛ bɔ ale sin na o t'ale den yɛrɛ fa nka sa o t'a ta bɛn a nana den ɲini a bɛ sin di den min ma n'o somɔgɔw bɛ hɛrɛ min k'a ye a b'o wari min sɔrɔ o sara min bɛ d'a ma n'a y'o sa fɛn min na ka taa burusi kɔnɔ o na se ka jɔ n'u ye o sara min bɛ minɛ sariyatigiw fɛ yen o bɛ bɛn parce que sariyatigiw yɛrɛ fɛ ko ni muso ye muso naloma ye i muso nalolen don a tɛ ko dɔn n'a ye a jiginna n'a ye den sɔrɔ kana sɔrɔ muso naloma ka sin di den ma n'a ye sin di den ma den bɛ nalo i bɛ muso keko dɔ ɲini min n'a bɛ nɔnɔ bɔ ni sin b'a a bɛ se ka den lamɔ i b'i den dɔw ma o ka sin d'a ma sariyatigiw ko k'i kana muso naloma kana i den to a bolo a ka sin d'a ma amma Halimata ko k'olu nana maga a y'i kale ala la a ko ma alimtu minna imra'atan illa wa qad urida alayha rasulullah sallallahu alayhi wa sallama fata'abahu idh qila lahu innahu yatim min al-ab unani muso donna ka yala a ko ale na muso groupe min na muso kelen tɛ yen n'o ma taa ala kira ka mɔgɔw sɛgɛrɛ muso kelen si tɛ yen n'u ma taa kira ka mɔgɔw sɛgɛrɛ n'u taara sɛgɛrɛ n'u ye den yira a la o b'i ba den na n'u y'a fɔ ko yatimɛ don fayanfan fɛ a ko muso kelen fana si t'ale jɛɲɔgɔnw na f'a y'a sɔrɔ bɛɛ ye den wɛrɛ sɔrɔ i bɛ sin di den min ma an bɛ nin yɔrɔ min fɔ i ye n bɛna faranfasiya d'i ma n'u ko ala kira k'a fa bɛ ban a y'a sɔrɔ a ba jɔlen bɛ n'a ye kalo 2 kira fa banna k'a to de la a nana bange a ba bolo a bangenen ko Abdulmutalibi min y'a mɔkɛ ye k'o de tun ye kira lamɔ o min y'a lamɔ ko fantanya tun bɛ so kɔnɔ an b'a f'i ye n k'o tɛ tiɲɛ ye ala kira mɔkɛ n'o ye Abdulmutalibi ye kira yɛrɛ bɛ bange wagati min kira bɛ bange san min samasotigiw de nana maga kɛlɛ kama u na maga kɛlɛ kama tuma min na Aburahata y'a ka sobolilaw bila maa minnu bɛ taa mɔgɔw ka dugu fo ka maaw ka baganw minɛ ka maaw ka nafolow cɛ ka taa n'a ye ni kɛlɛ bɛ balo n'a ye o minnu bilara ka taa dugu foli la magan foli la u ye ɲaamɛ 200 minɛ Abdulmutalibi ye o ye Abdulmutalibi ta ye o ye ala kira mɔkɛ ye ɲaamɛ 200 o ye wari ye dɛ ɲaamɛ 1 ɲaamɛ jigi dafalen a sɔngɔ an bɛ don min na komi bi 90 don parce que riyal 30 don riyal 30 bɛ faran Mali an bɛ faran CFA min b'an bolo a bɛ 90 de ma riyal 1000 30 1000 wɛrɛ 30 1000 wɛrɛ 30 90 u y'o 200 minɛ Abdulmutalibi ye Abdulmutalibi taara Aburahata sɛgɛrɛ ani masakɛ yɛrɛ ka kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ o yɔrɔ la a nana ko dalaminɛ ma ko k'a fɔ masakɛ ye parce que masakɛ ɲɛ dalen a ka min kɛ ala tun ye bonya dɔ da ala kɛra mɔkɛ kan a ye cɛnya dɔ d'a kan ka hayiba dɔ d'a kan n'i ɲɛ dara a kan dɔrɔn i ni bɛ k'a fɛ i ɲɛ mana d'a kan dɔrɔn i ni bɛ k'a fɛ parce que o ye bonya fasɔn dɔ de ye ala bolo a b'a fɔ ma ko hayiba ni hayiba ni mahaba donna ɲɔgɔn na ka da mɔgɔ min kan maaw bɛ k'i fɛ nka sɛ o bɛ siran i ɲɛ u cɛ tɛ se ka fari i la
ka kojugu ta k'i sɛgɛrɛ i b'a sɔrɔ i yɛrɛ ni bɛ maa min fɛ i b'a fɛ ka s'a dan na nka sa n'i ɲɛ y'a dɔrɔn hayiba dalen b'a kan i tɛ se ka jafarinya ka kuma gɛlɛn si f'a ye ala kun y'o bonya da alakira mɔkɛ abudulmutalibi kan masakɛ in ɲɛ dalen alakira mɔkɛ abudulmutalibi kan silamɛ n bɛ nin kuma walawala aw ye de a ka se k'a dɔn ala ye masa min ye n'a ye fɛn min labɛn a b'a sababu nɔgɔya min ni abudulmutalibi donna masakɛ in a ma diya ye kira mɔkɛ ka sigi dugu ma ale ka sigi sanfɛ o ma diya ye a ma diya ye fɛnɛ bonya min b'ale n'a ka kɛlɛdenw cɛ olu ka maa wɛrɛ sigilen ye ale fɛ a ka kalaka kan o fɛnɛ ma diya ye a ye tapi ɲuman dɔ da dugu ma k'i sigi tapi in kan ka ala kɛra mɔkɛ sigi a kɛrɛfɛ tapi kan o ye bonya ye parce que i b'a ye ni dunanba nana maa sɛgɛrɛ i yɛrɛ da dilan a tɛ da o kan nka sa n'a nan'i fɛ yen baroda la i bɛ sɛzi ɲuman labɛn ni sɛziko don arabuw fɛ yen ani moriw fɛ yen anw ta an bɛ tapi ɲuman de labɛn k'i lasigi o kan an yɛrɛ sigilen bɛ tapi kan a m'a sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a y'o ɲɔgɔn dɔ de kɛ a y'o kɛ tuma min na abarahata y'i ka to dalaminɛ ma k'o ka magankaw ka kuntigi ɲininka a nakun ye min ye ci fɔlen abarahata abudulmutalibi ye dalaminɛ fɛ abudulmutalibi ko dalaminɛ k'a fɔ masakɛ ye ko ale nana a sɛgɛrɛ a nana a ka sobolilaw ye ɲaamɛ 200 minɛ a ye u ka soboli la a nanen bɛ o ɲaamɛ 200 a nanen b'o ɲini masakɛ k'o lasegin a ma tuma min ni ci fɔra masakɛ ye magankaw ka kuntigi ko k'a nan'i sɛgɛrɛ i ka sobolilaw ye ɲaamɛ 200 minɛ a ye k'i ka ɲaamɛ 200 in k'a nan'i sɛgɛrɛ i ka o de segin a ma masakɛ ko k'a ɲininka k'a mana dɔ wɛrɛ la k'o kɔ ko ayi k'a mana dɔ wɛrɛ la o kɔ a ko ale masakɛ nalen bɛ alikaba cili kama alikaba so cili kama magan masakɛ mana ale deli a k'o cili to yen a bɛna a deli ɲaamɛ 200 de la ɲaamɛ 200 parce que n'ala ye adamaden sɔn wari la dɔrɔmɛ kelen ye wariba ye n'a tɛ min bolo miliyɔn bɛ min bolo miliyɔn 100 ni miliyari bɛ min bolo o tɛ dɔrɔmɛ kelen filɛ wari ye fo ni a bɛɛ tun n'a bolo tuma min kana a ka mago dulon dɔrɔmɛ kelen in na a b'a dɔn jaa ko dɔrɔmɛ kelen ye wari ye adamaden dun satuma fɛn bɛɛ bɛ i bolo fantanw bɛ catégorie min kɔnɔ i yɛrɛ bɛ segin ka na bila ye fantan b'i to fantanya la ka fɛn min nata e yɛrɛ b'i to i ka nafolotigiya la k'o fɛnɛ nata parce que ni nafolo don nafolo dalen filɛ e balilen b'a la malikɛl mawti kun bɔra ye ka ban nin ye ala taacogo ye ale ko magankaw ka sharifatiya ma n'o ye kira mɔkɛ ye n'o abudulmutalibi ye ko ale nalen bɛ alikaba cili kama k'o mana a ɲini ale fɛ ale k'o to yen f'a bɛna ɲaamɛ 200 ale ka sobolilaw y'o minɛ a bɛna o de kuma fɔ magan masakɛ ye min fɔ a ye n'o ye abudulmutalibi ye a ko dalaminɛ k'a fɔ a ye a ko ɲaamɛ 200 min filɛ ko ale tɔgɔ dalen b'o la o y'ale ta ye mɔgɔw b'a fɔ k'ale ka ɲaamɛ 200 ko so min dun filɛ filɛ ye tigi bɛ so la sotigi t'ale ye an bɛ nin de fɔ silamɛkɛ ye silamɛkɛ i bɛ diinɛ min kunna n'o ye silamɛya diinɛ ye diinɛ tigi bɛ yen diinɛ tigi ye ala ta ye e fɔra dɔ kɔ o fɔra dɔ kɔ o fɛnɛ fɔra dɔ kɔ a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'i bɛ diinɛ kɔnɔ diinɛ min b'i bolo a dɔn ko ala ta don i k'i to ala kɔfɛ i k'i ka baara kɛ n'ala ye min kun si ma dɔn min na n'i y'a dɔn i fanga bɛ se ka min kunbɛn o kunbɛn n'i fanga tɛ se ka min kunbɛn ka n'i da o kan diinɛ to a tigi bolo a yɛrɛ b'a ka diinɛ tanga diinɛ tanganen bɛ ala fɛ parce que kabini ala ko don min inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna anw de ye kuranɛ jigin wa anw masa de b'a tanga o tangani min filɛ ye o bɛ yen maa si tɛ se ka alahu taala ka kuranɛ tangani bɔ ala bolo a bɛ ala de bolo n'i kelen y'i da ko ka sakɛ b'a kɛ e tɔgɔ ye ko adamadennin kelen de adamadennin kelen n'o y'i minɛ sisan n'o y'i latunu e da bɔra o i tun kan ka kuma min fɔ o kuma tɛna tun n'i la min y'i ta ye i bɛ kuma o de kan min tigi bɛ fɛn min na o to a tigi bolo ni ye ala kɔni ka diinɛ n'i ye maalankolon ye a bɛ tigi a fɔ k'a b'a sago kɛ ala ka diinɛ la e k'i sigi ka wagati lajɛ bani ala bɛna a tigi la maa datalu ka bɔ ala ka diinɛ kuma na cogo min ka diinɛ sanuman to a cogo la walahi i bɛn'o ye abudulmutalibi ko k'u b'a fɔ masakɛ ye ɲaamɛ 200 ni min n'a jɔlen b'o la dɛ o de y'ale ta ye so tigi b'o la ni sotigi bɔra a ni so cɛ ni min ka d'a ye a b'o kɛ so la nin fɔlen masakɛ dimina a ko sotigi tɛ se k'ale bali so la
ko sotigi se k'ale bali komi a y'a sɔrɔ a ma ala dɔn fɔlɔ a ma ala dɔn sa ala kɛra mɔkɛ kun b'a dɔn alahu taala ye masa min ye ko kɔni fila ni masakɛ sotigi cɛ a ko garidiw ma k'u ka taa abdulmutalib kɛ ɲaamɛ 200 minɛ ka d'a ma o y'o ka ɲaamɛ 200 minɛ ka d'a ma a seginna ka na magan a ko magankaw a ko n b'a ɲini aw fɛ a ka bɔ dugu kɔnɔ ne y'a dɔn kɛlɛbolo min nalen filɛ nin ye k'o bɛna alikaaba ci gasi min b'u sɔrɔ ne kɔni t'a dɔn gasi kelen min don nka sa ko an ta k'a fɔ ko n ye baara kɛ k'an kɔ don fɛn ma bɔ a rɔ o fɛn tɛ dɛ maa maa n'i ni da ala taala ka diinɛ kan k'i b'a tiɲɛ ala taala bɛ fɛn k'i la o kɔni o sabatilen don o ye ala taasira ye foyi tɛ se k'o bali ni fɔlen min kɛ mankaw bɔra ka don kuluwow kɔnɔ ka t'u dogo yɔrɔw la alimutalibi yɛrɛ nana alikaaba ko na nɛgɛjɔlɔkɔ min b'a la a ye nɛgɛ in minɛ min b'a ni a ye dɔ fɔ ala ye a ye dɔ fɔ ala ye tuma min a ye dabila a bɔra a fana taara i dogo dugu jɛra ninnu y'i kunda magan kan alahu taala ye baara min k'u la ala y'o lakala an ye sura dɔ kɔnɔ ko suratul fiili a ko bisimilahi rahmani rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله تعالى كونو de la ko ki comme avion bombardier to o kono dara la to don ko lu bla o don sama tu kama ka sama so ti kilingelen bele jele kono nu kise bubulo kise gomoro saba sengilingen be kilingelen bola kilime dala o tale men nasara min kuna abe kisen kelen fili gomoro kelen fili ka n'a y'a fili ka n'a sɔrɔ nɛgɛ fugula de b'i kun na a bɛ jigin ka nɛgɛ fugula in sɔgɔ ka i kunkolo sɔgɔ ka na i kɔ sɔgɔ ka na dugudi sɔgɔ ka na bɔ i kɔfɛ i bɛ so min kan walima n'a sɔrɔ i bɛ sama so min kan a b'o sɔgɔ ka taa jigin ka dugukolo minɛ e yɛrɛ bɛ sa masa alahu taala de ye nin kɛ nin don nin kɛra sa min o sa a tile 50 tile kelen k'a jɛ kira bangena ka bɛn o de ma o tuma kira bɛ bange olu don min na a y'a sɔrɔ abdulmutalibi a y'a sɔrɔ nafolo bɛ abdulmutalibi fɛ kira bɛ bange waati min na ala kira yɛrɛ mɔkɛ a fa n'o ye abdulahi ye abdulmutalibi ye denkɛ cɛ 10 sɔrɔ ka tugu ɲɔgɔn na denkɛ cɛ 10 denmusow ɲin t'a la denkɛ cɛ 10 a ye dafalen ta ni den dafara cɛ 10 na ale bɛ dafalen a bɛ kelen faga bon tuma min na ni den dafara 10 na a nana k'a bɛna fagali kɛ tuma min nana k'u ka taa n'a ye magan alikaaba la filɛlikɛfɛn dɔ bɛ yen k'o t'o sɛgɛrɛ u taara o sɛgɛrɛ a y'a kɛ a bɛ den dɔ n'o ye abdulahi ye fagali tun kan ka bɔ o dun ka di ala ye o dun ka di ale ye fo ka s'a dan na o ka di ale ye ka s'a dan na a ye ɲaamɛ 10 dɔ u mana daga fɛn ta u ka lajɛli fɛn ta abdulahi ni ɲaamɛ 10 kan fagali fɛn bɛ taa dɔ abdulahi kan ɲaamɛ 10 o bɛ taa o bɛ tila don ka ɲaamɛ 10 wɛrɛ di u mana ta a bɛ taa don abdulahi kan ɲaamɛ 10 dɔ in bɛ taa ɲaamɛ 100 de dafara ɲaamɛ 100 ɲaamɛ 10 ta ɲaamɛ 10 ta 10 na min b'a dafa 100 la sa 90 tɛmɛnen 10 na min b'a dafa 100 la filɛlilan bɔra ɲaamɛw de kan ka abdulahi to yen u ma da u seginna ka siɲɛ 1 ka segin a ka siɲɛ 2 ka segin a ka siɲɛ 3 tuma min n'u seginna ka siɲɛ 3 n'a dɔra abdulahi de la sa u bɛnna n'o ye ɲaamɛ 100 in de kɛra ka abdulahi kun b'a bɔ o tuma maa b'a dɔn k'a fɔ ala kira faso nafolotigiw kun don fantanya min bɛ fɔ ala kira ka sokɔnɔmɔgɔw la o tɛ tiɲɛ ye ala ye min fɔ ko n'i ye ala ko fɔ amali yatima fala taqhar alam yajidka yatiman fa awa yala ala min sɔrɔ yatima n'a ye ka fɔ wa yatima kɔrɔ ye maa min fatura ka sɔrɔ i bɛ denmisɛnya la i ma baloya fɔlɔ o de tɔgɔ ko yatim o tɔgɔ bɛ f'i ma hali n'a sɔrɔ i fa sara ka miliyariw t'u ye i tɔgɔ bɛ da ko yatim den tɔgɔ y'o ye yatimɛ den tɔgɔ ye o de kosɔn n'i i fa fatura k'i n'i ka nafolo to o b'i ta k'i kalifa maa dɔ la k'i ka wari kalifa o la k'i yɛrɛ kalifa a la i balo bɔ i ka wari la min bɛ wari kalifalen min na ni fantan don ni se t'a ye a bɛ baara kɛ wari la a tigi b'a balo bɔ wari la n'a y'a sɔrɔ se b'a ye sariya y'a ɲini a fɛ a ka jɛ wari kɔ ka ko bɛɛ ko ɲɛsin e kelen ma sani i ka kɔrɔbaya i kana nafolo in sɔrɔ nafolo dafalen bɛ ka bila i ɲɛ o tuma u b'o yɔrɔ min fɔ k'a fɔ kira i ka yatimɛdenya ko dɔrɔmɛ kun tɛ sɔn o la fantanya kun b'o la an b'o yɔrɔ f'i ye k'o gɛn fɔlɔ ka bɔ i ka hakilina na o ye kisatigiw ka
kisa lakale cogo ye ayiwa tuma min o ko an ma halimatu saadiya ko a ko ale jɛɲɔgɔnmuso muso bɔra ale fɛ bani saadi musow la n'u nana den ɲini na a bɛɛ ye den kelen sɔrɔ a bɛɛ ye den wɛrɛ sɔrɔ o bɛ si di min ma a ko tuma min n'ale ta yaala la a ma den si sɔrɔ ale ko a cɛ ma ko ne b'a fɛ an ka taa yatimɛden min n'u y'a fɔ de maaw bɛ bannen b'a la ne b'a fɛ ne ka taa an ka taa o den minɛ ne tɛgɛlankolon kana sigi n jɛɲɔgɔn tɔw cɛrɔ ka taa so ka fɔ ma fɛn sɔrɔ o y'a dama tere ye tuma n bɛ taa den min bɛ yen n'u ko yatimɛden don ne bɛ t'o minɛ ka taa n'o ye k'o lamɔ ni somɔgɔw ye min di yan o n'o bɔ a ko ale taara a nana sɔrɔ ala kɛra melekelen bɛ kasa simagaman birifini a jɛlen bɛ ka tɛmɛ nɔnɔ kɛnɛ kan a dalen bɛ fini min kɔnɔ fini kasa o ka di ka tɛmɛ lɛtukɔrɔ duman kan hadiri bagama dalen b'a a jukɔrɔ a dalen b'o kan k'i ja tɔn kan a bɛ ka gɔrɔntɔ dɔɔni dɔɔni an ma halibata ko k'ale nana ala kira sɔrɔ o cogo de la ale nana sɔrɔ kira dalen bɛ a melekelen bɛ nɛlɔn jɛman a melekelen b'o la latikɔlɔn kasa wulilen b'a fɛ hadiri bagama dɔ o dalen b'a o jukɔrɔ a dalen b'a tɔn kan a bɛ ka gɔrɔntɔ dɔɔni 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 a ko ale nana den ye min kɛ ale siranna a kana den lakunu ka bɔ a ka sunɔgɔ la a ye kira ye min kɛ kira ka cɛɲa kosɔn ani cɛɲa min b'a la ani farikolo ɲa kosɔn ale y'o min ye a k'a lakunu ka bɔ sunɔgɔlamaja ye ale y'i madon a la dɔɔni dɔɔni ka n'i bolo da a disi kan ale ye bolo da a disi la yɔrɔ min kɔrɔ a ye yɛlɛ musumusuni kɛ k'i ɲɛkisɛ fila yɛlɛ k'ale lajɛ a y'a lajɛ min kɛ nɔɔrɔ bɔra ala kɛra ɲɛkun tilenna la ale den ta ka sumusumu a ye den ta tuma min a ko somɔgɔw ma n bɛna a den ta n bɛ taa sin d'a ma ale y'a kinifɛn sin di kira ma kinifɛn sin dilen kira ma min kɛ kira y'i ɲɛsin sin kan k'a min ka d'a ye a y'a min fo ka sa ale hakili la ko a fara o la a bɛna a yɛlɛma ka numanfɛn si d'a ma a y'a bɔ kinifɛn sin na k'a yɛlɛma ka numanfɛn si d'a ma min kɛ kira ma sɔn ka numanfɛn si a ma sɔn k'o min o de kɛra a ka lahala ye o cogo bɛɛ ni sini tuma sera kira ma n'ale nana n'a y'a ta n'a ye kinifɛn sin d'a ma fɔlɔ parce que muso a bɛ ɲini i fɛ de n'i bɛna sin di den ma tuma o tuma i k'a daminɛ kini yan fanfɛla la tuma n'a den y'o dɔ min o la i bɛ sɔrɔ k'a yɛlɛma numan yan fanfɛla la bon komi o kun y'ale ka laada ye tuma o tuma n'a nana n'a ala kɛra denyɛrɛnima ta k'a kinifɛn sin don a da a b'o min n'a fara n'a y'a yɛlɛma ka numanfɛn sin don a da a t'o min o kɛra kira ka cogo ye bon a filɛ k'o min a y'a sɔrɔ ale den min b'ale sin na n'o fila jɛlen bɛ sin na kira bɛ kinifɛn ta min numanfɛn ta a tun b'o to o ye nin ye denmisɛnya kɔnɔ ala kira kana ka bila cogo min kan o ye nin ye bon an bɛ kelen fɛnɛ fɔ muso minnu bɛ yen n'u bɛ sin di u denw ma maa dɔw bɛ yen ala minnu ye kow jarabi k'a ɲɛdɔn maa minnu ye kow jarabi k'a ɲɛdɔn silamɛ a bɛ n lamɛn ko n'i denmuso jiginna an bɛ kuma musokɔrɔbaw de ye i denmuso mana jigin a jiginko fɔlɔ n'a jiginna yɔrɔ min n'a ye den ko ka tila u bɛna sin d'a ma sin fɔlɔ min bɛ d'a ma n'a y'a a kinifɛn sin de di den fɔlɔ ma n'o de kɛra fɔlɔ ye n'a y'o de min a b'i hakili t'o la n'a nana nɔɔnan sɔrɔ n'o fɛnɛ jiginna n'o kora kɔrɔkɛ man ye walima kɔrɔmuso man ye sin fɔlɔ min dɔgɔkɛ walima dɔgɔmuso fɛnɛ k'o ɲɔgɔn de min kɔrɔkɛ man walima kɔrɔmuso man ye sin fɔlɔ min dɔgɔkɛ man walima dɔgɔmuso man ka fɔlɔ k'o de min n'i ye kayida yɛlɛma i ye kɔrɔkɛ man i den fɔlɔ i ye kinifɛn sin d'o ma o y'o min e jiginna filanan na min kɛ i fɔlɔla ka numanfɛn sin d'o ma maa minnu ye ko jarabi k'a ɲɛdɔn ko n'i y'o kɛ i den sinna o tɛ bɛn
idin sina o tebbe fiu ol de be muruta nyon gamma ol de be alaman chelu nyon ba parce que ni te nyon ba fiu mamma ki haklito pendo be fu mai ma bi haklito la ibo ke ni bo ke ka here de bola o kap sai yerema yaro asbenen best ben feuna anya asbenen fendo be ma ba ko kunjuma men ni pes na ni nyonche ne bina nyege itara nyege na kelasa ne nyege na gatla e mana tla dron e nyege na noro ki idayi tu nyege na kero laban noro ni bito ko ke kodimin timi ne fiyo ni bito ko ke kodimin timi ne fiyo mana ta nyege na ke gatla ni tla dron e ki idayi tu e nyege na noro ni bito ko ke kodimin timi ne fiyo o to yere kala jesa mumbe nye ani nyegene ko ni nyegene se nyoma to ma ba la jede sababu de ko bela jelena ala adama den yere la ayida ka na bana min bi mine o bana fura bi yere la ngasa dombalia ma do ma wara de be bana en fura bo kadima o ye allah taala tajoy ama halimatu saadiya ko ningele ale ko akira sama ma gonya den ko mita nay mita shindama ale denta kana nay wakati lisele jitigila wakati lisele ro na tilise turi ko mi baye surako bina nun na dugu ko fe o buka tilise turu wa magan jamana be kal hala kunyo de o tilise kilende o de betani tala tara hijila nimmina dun sero beta tilise de la baba ko tanta abto de koro o tanta de lalembe o e korolem ka adama din hakil la chikola mami nari nanani den ya ka tilisela aduna tilise kono minge ale shimbara flamme na ka fanno la alduna na ala kira ka tilise kono minge ka dom kati ko kana isi minge simbara flap fara no la ay kirata ay kinin fe shindoma o yewmi o fara akira ne mi ademi nyon soro ale bolo no be shimi nyon ve ay numan fe shindo fenema o yo mi o fara o fale ale ba chema ko akone ko kuraye de ale chefene ko chawulla kata bamso fasan min bubulo bamso falain chefa chena na o segare kana laje aya sura bamso shin fale men no la che bamso imbiri che nonomi ale nonomi bamso fasan nono uyami fufla be fara ako o shu ama halimata de be kan lakal ko lu yo shu ko be herala kele ale je yom so a tayi kan dama ako halima wallahi inni la araki qad akhayti nasamatan mubarakatan ako wallahi ne ben kale alala ne nyebe musuina ye dan 20 min tay boloniye ye no e dinye ako ni dampe bargama de ba fengo fe ni kama ko nasama chebe ka kawla muso kawla nasama o dampe nya ye dampe min tani ni dampe bargama ako alam taray ma bitna bihi al-layla min al-khair wal baraka ako muso ma ko era ema yawa sura anshira hera minna anshira barka min gano nami na dinta nan na shambulo anga tilise kono فلم يزل الله يزيدنا خيرا ألا يرى مولي أبانجيدي خيرا لا أما حلمتكو عليه سيران دين نقول لبه نقول جلي فودعت أم النبي صلى الله عليه وسلم ألنا كرب باسكرة أيوة كام باس أنت أتمسيرا ننا كم بداية ندي منتا أنغا بودلا أما على كرب نوي أمينتوي ani aya den sumu ka adi Allah musoma no iziraye baye umye ziraye musum bi lamo ba ko bafin ba min ti wolo bay nga sanayi lamo bane barode ba kiraba halimata aminata ay amba halima saadiya aya fane asumuzumu ka kambe dara nyoyen ka do ke nyoyen فلا مهل متكو وثم ركبت أتاني وأخذته بين يدي أكو عليها كفل مسمنة فالمسمن نار نوكر
ale y'o minɛ min a ye kira ta ka sigi a ɲɛfɛ falimuso in kan fasabaqati dawaba nnasi alladhina kanu ma'i a ko falimuso a tora a bɛ ka taama fari foninen na falitigi o